لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المؤمنون، اعلموا رحمكم الله أن سلامة القلب وطهارته ونقاوته مطلوب رباني ومقصود شرعي. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ قال: هو التقي النقي، لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الملك القلب ملك البدن، والأعضاء جنوده، فإذا طاب الملك طابت جنوده، وإذا خبث الملك خبثت جنوده. An bɛ Ala tanu ka Ala dɛmɛ ɲini ka yafa ɲini a fɛ. An bɛ Ala tanga ɲini ka bɔ ninkun tɔɔrɔ ma an'an ka baara jugu. Ni Ala ye mɔgɔ min kanda, filibaga t'o la, wa ni Ala ye mɔgɔ min fana fili, kandabaga t'o la. An bɛ seereya k'a fɔ batomafɛn foyi tɛ yen fo Ala. An bɛ seereya fana k'a fɔ Muhamadu Ala ka jɔn dɔ, a ka ciden de don. O kɔfɛ, Ala ko: muminu, k'aw kana fatu fo a k'a sɔrɔ a ye silamɛ. O de la a ko a ka limaniya ni limaniya dankɛnɛyalen, wa aw kana fatu fana fo a k'a sɔrɔ a ye silamɛw ye. O la, ɲininen bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, i dusukun ka kɛ dusukun sanima ye, i dusukun ka kɛ dusukun kisilen, i dusukun ka kɛ dusukun jɛlen. N'i y'an jateminɛ sisan silamɛw cɛ la, i bɛ sɔrɔ bana min bɛ silamɛw cɛ la ka caya, o ye dusukun banaw de ye. N'i y'ale i kisira ka bɔ dusukun bana dɔ ma, i bɛ sɔrɔ dusukun bana dɔ bɛ sɔrɔ i la. Kuma dɔ la, i bɛ mɔgɔ dɔ ye, i tɛ filankafoya sɔrɔ a dusukun kɔnɔ, mɛ i bɛ sɔrɔ hasidiya bana, o b'a dusukun na. I bɛ mɔgɔ dɔ fana ye, ni hasidiya bana t'a dusukun na, bɛnsɔnkɔniya ani mɔgɔw juguyali, o bana bɛ sɔrɔ a dusukun na. O la, i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ sisan k'a fɔ a kisilen don ka bɔ dusukun banaw bɛɛ lajɛlen ma, o mɔgɔ ka dɔgɔ. I kɛra karamɔgɔ ye o, i kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye o, i bɛ sɔrɔ dusukunbana dɔ kɔni, ni m'i jija ka bɔ i yɛrɛ la, i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ la. O de la, Sheikh Ibn Qayyim rahimahullah, ale ko dusukun kisilen ye jumɛn? A ko: huwa alladhi salima min ashirk, o de ye dusukun min n'a kisira ka bɔ filankafoya ma, walghil, ani bɛsɛnkɔniya, walhiqd, ani juguya, walhasad, ani hasidiya, walkibr, ani yɛrɛbonya, wa hubbu dunya, ani diɲɛ kanu, warri'asa, ani ɲɛmɔgɔya kanu. Wala bɛɛ k'i yɛrɛ lajɛ. A bɔra ka fɛn minnu fɔ sisan, filankafoya, n'o t'i la, e k'i dusukun lajɛ bani. Est ce que bɛsɛnkɔniya bɛ sɔrɔ a la walima a tɛ sɔrɔ a la? I yɛrɛ b'a dɔn, bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn. O de la, dusukun ko, o bɛ dusukun de kɔnɔ, mɔgɔ ɲɛ t'a la. Kuma dɔ la, ne bɛ se k'a fɔ n dusukun ka seni. Kuma dɔ la ne bɛ se k'a fɔ n dusukun jɛlen don, mɛ fɛn min b'i dusukun kɔnɔ, mɔgɔ si ɲɛ t'a la, Ala de ɲɛ b'a la. O la, mɔgɔ b'i dusukun jɛya i ni Ala de cɛ. O la, n'i dusukun jɛra ka bɔ filankafoya ma, n'o tɛ bɛnsɔnkɔniya dun, o bɛ cogo di? A b'i dusukun na walima a t'a la? Silamɛw juguya, o bɛ dusukun na walima a t'a la? I balima dɔ juguya, a b'i dusukun na walima a t'a la? I sinamuso juguya, a b'i dusukun na walima a t'a la? E yɛrɛ de b'a dɔn. N'o tɛ hasidiya dun, mɔgɔ hasidiya tɛ dusukun na, i yɛrɛ k'i dusukun lajɛ. Bɛɛ de b'i yɛrɛ dɔn. Ala ko dɔrɔn: wallahu ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Fɛn min kɔni b'aw dusukun kɔnɔ, a y'a dogo, a bangelen, Ala de b'a dɔn, mɛ mɔgɔw t'a dɔn dɛ. O de la, kuma dɔ la, i bɛ se k'a yira mɔgɔ la k'a fɔ i dusukun jɛlen don ka taa ma, mɛ i bɛ sɔrɔ i dusukun finnen don ka taa ma. I bɛ sɔrɔ juguya b'i dusukun kɔnɔ ka ɲɛsin a ma, i bɛ sɔrɔ hasidiya b'i dusukun kɔnɔ ka ɲɛsin a ma. Wala ni dusukun n'a kisira ka bɔ hasidiya ma, n'o bana t'a la, e k'a lajɛ bani, yɛrɛ bonya t'i dusukun na. I yɛrɛ k'i dusukun lajɛ dɔrɔn, n'a y'a sɔrɔ ni yɛrɛ bonya b'i la walima ni yɛrɛ bonya t'i la, i yɛrɛ de b'o dɔn. N'a b'i la, i ka Ala deli a ka bɔ i la. N'o bana in t'i dusukun na, diɲɛ kanu dun, o b'i dusukun na walima a t'i dusukun na? N'a y'a sɔrɔ a b'i dusukun na, dusukun bana de don, e de b'a dɔn. Ala deli a ka bɔ i la, i k'a furakɛ ka bɔ i dusukun na. N'o t'i dusukun na, ɲɛmɔgɔya kanu dun, n'a y'a sɔrɔ a bɛ yen, e de b'a dɔn. N'a tɛ yen, e de b'a dɔn. Wala bɛɛ k'i dusukun lajɛ, bana min b'i dusukun na, i k'o furakɛ ka bɔ a la. O de la, silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ sisan, i bɛ sɔrɔ furuku furuku caman bɛ yen, ɲɔgɔn juguya caman bɛ yen. O de la, wagati bɛɛ i bɛ sɔrɔ silamɛw bɛ ɲɔgɔn lajɛ la ko an ka bɛn kɛ, an ka bɛn. I bɛ sɔrɔ a bɛ gurupuw sigi a kama, an ka bɛn. A bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa a ka se ka bɛn, ka nafolow bɔ, mɛ a tɛ se ka bɛn, parce que bɛn tɛ dala kuma ye, bɛn dusukun ka baara de don. Bon, silamɛw fana, a tɛ se ka bɛn fo bana minnu bɛ dusukun kɔnɔ, a k'u de bɔ aw dusukun kɔnɔ. I b'a sɔrɔ aw bɛ ka bɛn laɲini, hasidiya bɛ dɔ dusukun na, ale bɛ ka dɔ hasidiya. Cogo si ale n'o tigi tɛ se ka bɛn, cogo si ale tɛ se k'o kanu. Ɔ, aw bɛ ka bɛn ɲini, i bɛ sɔrɔ yɛrɛ bonya b'a aw dusukun na. O de la, kuma dɔ la, karamɔgɔw yɛrɛ ma se ka bɛn, mɔgɔ tɔw yɛrɛ b'a kɛ cogo di? Wagati bɛɛ i b'a ye karamɔgɔw yɛrɛ de da ko an ka bɛn, k'an bɛnnen tɛ. Fɛn fila de don: i ma hasidiya de ka ca. N'a fɔra hasidi, karamɔgɔ ma hasidi, kuma dɔ la a bɛ bali mɔgɔw la. O de la, salafu dɔw ko a k'u ye hasidiya, u y'a feere sugu la, a ko dɔnnikɛbagaw de y'a san. O kɔrɔ, hasidiya ka ca dɔnnikɛbagaw de ni ɲɔgɔn cɛ. Jumɛn bɛ na n'a ye? N'a y'a sɔrɔ dɔnnikɛbagaw ka laɲini ye diɲɛ de ye, i bɛ sɔrɔ bɛɛ b'a fɛ a ka diɲɛ dɔ sɔrɔ. I m'a ye, n'an ka dɔnnikɛbagaw, n'an bɛ waso ɲɔgɔn na, an bɛ waso ɲɔgɔn na ni jumɛn ye? Dɔw b'a fɔ étage caman b'ale bolo, dɔw b'a fɔ mobili caman b'ale bolo, dɔw b'a fɔ ko nin caman b'ale bolo. I bɛ sɔrɔ an bɛ waso ɲɔgɔn na ni diɲɛ kow de ye. O la, n'o kɛra, ɲɔgɔn hasidiya bɛ na. Ɔ, karamɔgɔ dɔw bɛ, hali ni hasidiya t'ale dusukun na, i bɛ sɔrɔ yɛrɛ bonya bɛ yen. N'a dana ni yɛrɛ bonya bɛ dusukun na, bɛn tɛ se ka na, parce que mun na? I bɛ sɔrɔ hali ni e ye kuma dɔw fɔ ni tiɲɛ tɛ, ni mɔgɔ wɛrɛ ye dalila wɛrɛ yira k'a fɔ e ka kuma tɛ tiɲɛ ye, i tɛna sɔn a ma. Mun na? Yɛrɛ bonya min b'i dusukun na. O de la, n'an b'a fɛ bɛn ka na aw ni ɲɔgɔn cɛ, silamɛw, n'an b'a fɛ an ka ɲɔgɔn kanu, an ka dusukun bana ninnu, an k'olu de furakɛ. Juguya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, kuma dɔ la yɛrɛ, kun yɛrɛ tɛ juguya ninnu na. I bɛ mɔgɔ dɔ ye, a b'i kɔn, hali a t'i fo, fɛn foyi t'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ, a tɛ ɲɔgɔn ye sira la yɛrɛ, mɛ dɔrɔn a y'i ka ko dɔ mɛn dɔrɔn, a bɛ baga i ma k'i kɔn, i n'a bɛ bɛn, hali a t'i fo. O ɲɔgɔn juguya ninnu, kun jumɛn b'u la? O b'a yira k'a fɔ anw dusukun de man ɲi. N'an tɛ silamɛ, i tɛ sɔn k'i ɲɔgɔn silamɛ k'a kɔn. Wala alhubbu fillahi walbughdu fillahi. Ni silamɛ ye nin ta dɔrɔn, ɲɔgɔn juguya ninnu bɛ, a bɛ ban. N'i bɛ mɔgɔ min kɔn, i k'a kɔn Ala kama. N'a bɛ ɲɔgɔn kanu fana, a ka ɲɔgɔn kanu Ala kama. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, a ye Ala ko dɔ kɛ, a kanu bɛ don i dusukun na. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, a ka Ala kota dɔ kosɔn, a juguya bɛ don i dusukun na. Mais an ta t'o ye dɛ, an ta ye de an bɛ ɲɔgɔn juguya. Nafolotigi, ni nafolo b'i bolo, u bɛ se k'i kanu. O yɛrɛ, u b'a yir'i la da de la k'u b'i fɛ, u t'i fɛ dɛ. N'i ka nafolo in banna don o don, i b'a dɔn k'a fɔ u t'i fɛ. Ɔ mais ni fɛn t'e bolo, kana da Ala bato ma dɛ. E ka i si bɛɛ kɛ misiri kɔnɔ, o t'i kanu, o b'i juguya. O la, an ka ɲɔgɔn kanu, alhubbu fillah walbughdu fillah, o de banna. Dusukunbana, o de bɛ diɲɛ kanu, bɛɛ bɛ diɲɛ de fɛ. Ni mɔgɔ min ka intérêt b'i bolo don min, a b'i kanu. N'a ka intérêt t'i bolo don min, a b'i juguya. O la, bɛɛ k'i dusukun furakɛ. An ka dusukunbana ninnu, an k'u bɔ an yɛrɛ la. Abdurahman Saidi kuma min, idh jaa rabbahu biqalbin salim, Nabilah Ibrahim, Ala ko a nana a tigi ma ni dusukun kisilen. Abdurahman Saidi ye aya in tafsiri, a ko mina shiriki wa shibhihi. A ko dusukun min n'a kisilen don ka bɔ filankafoya ma, ale ni olu ni ɲɔgɔnnaw, ka bɔ dusukunbanaw la. A ko wa min salamatihi, ko a bɛ bɔ dusukun kisilen na, annahu salima min ghishil khalqi wa hasadihim. O de ye ni dusukun kisira ka bɔ hadamadenw janfali ma, o n'u hasidiya. Ɔ ɲɔgɔn janfa yɛrɛ bɛ cogo di sisan? Kuma dɔ la yɛrɛ, n'i ye mɔgɔ janfa k'a ka nafolo dun, i bolo i ye keguya de k'a la. I b'a fɔ n y'a gosi, laloma don walima fɛn wɛrɛ, i bɛ k'i yɛrɛ de gosi. I m'a ye, an ka nafolo ninnu caman filɛ nin ye, barika foyi t'u la. I bɛ nafolo caman sɔrɔ, i bɛ bali k'a bɛɛ dun, parce que e yɛrɛ bolo i ye dɔ gosi, i ye keguya de k'a la. Ala b'a barika de bɔ i ka nafolo la, a tɛna se ka nafa ɲɛ i ye. O la, dusukun kisilen, o ye dusukun jumɛn ye? Dusukun min kisilen don ka bɔ mɔgɔw janfalen ma. Silamɛw, an bɛ cogo di? Bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn. N'i bɛ mɔgɔw janfa walima n'i tɛ mɔgɔw janfa, mɔgɔ tɛ se ka kuma a kan. A bɛ e de dusukun na, i yɛrɛ b'a dɔn. Ko ani dusukun min kisira hasidiya ma, o kɔni bana, ni Ala ye mɔgɔ min kisi a ma dɔrɔn. N'o tɛ, o bana bɛ silamɛw cɛla sisan. Wala dusukun kisilen fana, a ɲininen don, Ala kelen don k'o ɲini mɔgɔw fɛ, a k'aw dusukun saniya. Silamɛya sariya b'a ɲini mɔgɔw fana fɛ, a k'aw dusukun saniya, ka dusukunbana ninnu k'o furakɛ ka bɔ aw dusukun na. O la, ni fari kɛnɛmana n'o saniyara cogo o cogo, ni dusukun ma saniya, i ma silamɛya ka laɲini, i m'o dafa. O la, dusukun saniya bana, a nafa dɔ ye jumɛn ye? Dusukun saniya nafa, don dɔ la, u nana Ala kira ɲininka. Abdurahman Abdullahi bin Amr, a k'u ye Ala kira ɲininka k'a fɔ mɔgɔ jumɛn ka fisa ni mɔgɔw bɛɛ lajɛlen? Ala kira ko mɔgɔ min dusukun ka sani. A ko kullu makhmumul qalb saduqul lisan, mɔgɔ min ni tiɲɛ de b'a nɛn kan, tiɲɛ fɔla, a dusukun ka sani. Ala kira ko k'o de ka fisa ni bɛɛ. Mais diɲɛ laban in na sisan, n'i ko i bɛ tiɲɛ fɔla ɲini silamɛw fana ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kɛ kabako ye. A bɛ komi silamɛya la sisan, silamɛya ka jɔnsen duuru bangalen, an y'o de ta ka baara kɛ n'olu ye kosɛbɛ, ka silamɛ ladabuya tɔ ninnu bɛɛ k'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ. O la, kuma dɔ la, i b'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko kafiriw ka jogo ka fisa ni silamɛw ye. Kafiriw fana, silamɛya jɔnsen ninnu, a caman bɛ yen, u ma sɔn o de ma. Mais ladabu ɲuman minnu bɛ silamɛya la, u y'olu ta k'u bila u ka gafe kɔnɔ, u bɛ baara kɛ n'olu de ye. O la, n'i ye jogo ɲuman ye kafiri la dɔrɔn, a bila i kunna silamɛya ka jogo ɲumanya dɔ de b'a la. Kana bila i kunna k'o ye kafiri jogo yɛrɛ, a ye silamɛya ka jogo ɲumanya dɔ de ta ka baara kɛ n'a ye. N'i ye jogo jugu ye silamɛ fana la dɔrɔn, a ŋaniya ka jugu, hasidiya b'a kun na, a bila i kun na k'a fɔ k'a ye kafiriya jogo dɔ de ta, o tɛ silamɛya jogo ye. Wala Ala ko kafiriw de ma ko faran hasada. A ko kafiriw k'olu de ye kafiri ye, hasidiw don. Wala kafiri de ka mankankotu ye ni hasidiya ye. N'i ye hasidiya ye silamɛya la, kana miiri k'o ye silamɛya jogo dɔ ye. Silamɛya jogo tɛ, mais silamɛ de y'a ta, kafiri jogo, a y'a ta ka k'a yɛrɛ la. Sisan silamɛw fana, dusukunbana ninnu, o de b'an cɛla, an k'olu de furakɛ. N'an tɛ silamɛya jɔn fɛ, i bɛ mɔgɔ caman ye, a bɛ seli, i bɛ mɔgɔ caman ye, a bɛ sun, i bɛ mɔgɔ caman ye, a bɛ nafila seliw kɛ. Mais i bɛ sɔrɔ n'i taara dusukun yɛrɛ la, i bɛ sɔrɔ caman dusukun bananen don dɛ. Juguyaw b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, hasidiyaw b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, bɛnsɛnkɔniyaw b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, kuma dɔ la yɛrɛ sababu yɛrɛ t'u la. O la Ala kira ko mɔgɔ min bɛ tiɲɛ fɔ, min bɛ tiɲɛ fɔ, sisan diɲɛ laban tiɲɛfɔlaw bɛ cogo di? Sisan yɛrɛ nkalon yɛrɛ ka di mɔgɔw ye ka tɛmɛ tiɲɛ kan. N'i tora ka tiɲɛ fɔ dɔrɔn, u b'a fɔ e ka ko ka gɛlɛn. U bɛ nkalontigɛlaw de lamɛn, nkalon de ka di u tulo fana kɔnɔ. U ko Ala kira ma ko tiɲɛfɔla an b'o dɔn, mais mahmumul qalbi, ko o ye jumɛn ye? A ko attaqi, o ye mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ, annaqi, a dusukun jɛlen don, la isma fihi, junubu tɛ, ko tɛ ye a dusukun na, wala bagiya, a tigi tɛ yaada, wala ghilla, bɛnsɛnkɔniya t'a dusukun na, wala hasada, hasidiya t'a dusukun na. An k'an yɛrɛ lajɛ, Ala kira ye mun fɔ? A ko attaqi, i yɛrɛ lajɛ, i bɛ siran Ala ɲɛ walima i tɛ siran Ala ɲɛ? Annaqi, min dusukun jɛlen don, i yɛrɛ lajɛ, est ce que i dusukun jɛlen don ka t'i balimaw ma? Est ce que i dusukun jɛlen don ka t'i baarakɛɲɔgɔnw ma? Est ce que i dusukun jɛlen don ka t'i i sinamuso ma? Bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn. A ko la bagiya fi, yaada t'a tigi ka dusukun na. E fana k'i dusukun lajɛ, yaada b'i la walima a tɛ i la? N'an ye fɛn fitinin sɔrɔ sisan dɔrɔn, yaada bɛ na. O la Ala ko innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. A ka ca la, yaada fana, o ye sɔrɔtigiw ani setigiw olu ka bana de ye o ye dɛ. Ni sɔrɔ kɛra mɔgɔ min ye dɔrɔn, n'a ye dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn, a bɛ yaada bɛɛ kan, a balimaw, hali a dɔw bɛ yen, u bangebaaw, u bɛ yaada u kan, u bɛ pɛrɛn-pɛrɛn u bangebaaw kun na, parce que mun na? U b'a dɔn olu de bɛ k'a k'u bangebaa ye sisan, u ye sɔrɔ kɛ. Ni min ye pilasi sɔrɔ, o bɛ yaada n'a pilasi ye. N'a y'a dɔn ale de bɛ tɔw sanfɛ, a bɛ yaada, a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ. O la Ala kira ko dusukun min ni yaada t'a kɔnɔna la, a ko wala ghilla, bɛnsɛnkɔniya t'a la, wala hasara, ni hasidiya t'a la. O la o b'a yira n na k'a fɔ dusukun jɛyali ani dusukun saniyali, a bɛ kɛ sababu ye k'i kɛ mɔgɔw la fasamanti ye. O fana dusukun kisi ani dusukun jɛya, o ye annabi ɲumanw ka taga sira de. Ni mɔgɔ min ye Ala kira ka kisaw kalan, k'a ka sira kalan, i bɛ Ala kira ka dusukun jɛlɛya dɔn. I bɛ sɔrɔ a ka mɔgɔw bɛ yen, u b'a nɛni, u b'a fɔ u b'a faga, u b'a gosi. N'i nana k'i bɛ tuubi dɔrɔn, Ala kira b'i kanu. Hali i delila ka fɛn min fɔ a ma, a t'a segin i tulo la, a b'a kɛ i n'a fɔ i ma deli ka fɛn k'a la. Ala kira yɛrɛ ko a ka sɔhabaw ma don dɔ la, a ko mɔgɔ si kana ne ka sɔhaba dɔ ka ko ta ka a fɔ ne, ne b'a fɛ ka bɔ n ka sɔhabaw cɛla ka sɔrɔ n dusukun seniyalen don ka t'u bɛɛ ma, mɔgɔ si juguya t'a tɛ n kɔnɔ. Mais an bɛ cogo di bi? Kuma dɔ la, an sigilen don, an bɛ ɲɔgɔn ka ko ta k'a fɔ ɲɔgɔn ye dɔrɔn ka ɲɔgɔn kɔniya. I bɛ sɔrɔ i bɛ karamɔgɔ ye, mɔgɔw bɛ na a ɲɔgɔn karamɔgɔ, u b'a ka kojugu ta, u b'a fɔ a ye, a b'a lamɛn, a fana bɛ dɔ fɔ karamɔgɔ in ye u kɛrɛfɛ. Karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn juguya, mɔgɔw bɛ u b'u ka kumaw lase ɲɔgɔn ma. Société mɔgɔ tɔw kɔni tɛ, i bɛ sɔrɔ o yɛrɛ de kɛra tagabolo ye. I bɛ taa wala hali gɛrɛn sigilen, n'i bɛna tɛmɛ, i bɛ siran. Hali ni mɔgɔw bɛ gɛrɛn na sirada la, n'i bɛ tɛmɛ, i bɛ siran, parce que i b'a dɔn ni tɛmɛna dɔrɔn, n'u ye ɲɛ dɔrɔn, u bɛna dɔ fɔ fana ma. U b'a ta, karisa bɛ tan de, karisa bɛ tan de, karisa bɛ tan de, ka ɲɔgɔn ka kojugu ta dɔrɔn k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma, ka ɲɔgɔn ka kojugu ta k'a fɔ ɲɔgɔn ye walasa ka ɲɔgɔn kɔniya don ɲɔgɔn dusukun na. Wala Ala kira ko mɔgɔ si kana sɔhaba ka ko ta ka n'a fɔ ale ye ko ale b'a fɛ ka bɔ a ka sɔhabaw cɛla a dusukun jɛlen. Nabilahi Ibrahim, Ala yɛrɛ de y'o ta fɔ. A ko iz jaa rabbahu biqalbin salim. A ko kuma min Nabilahi Ibrahim a nana a tigi ma ni dusukun saniyalen ye, dusukun jɛlen, Nabilahi Ibrahim nana a tigi ma ni o ye. O la fana, dusukun saniyali o ni dusukun jɛyali, o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ don arijinɛ fana kɔnɔ. O la Ala ko yawma la yanfa'u malun wala banun. A ko lagara don ko nafolo t'i nafa, i denw t'i nafa, illa man atallaha biqalbin salim. A ko fɔ n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min nana a tigi ma ni dusukun saniman ye. I dusukun saniyalen ka na Ala fɛ yen. O la, silamɛw, an k'a lajɛ an k'an dusukun saniya. O la, Ala kira ni sahabaw sigilen misiri kɔnɔ don dɔ la, a ko sahabaw ma, a ko arijinɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛna don misiri kɔnɔ sisan. U sigilen, cɛ dɔ donna. Tile filanan, a tilala ka segin kuma in kan, a ko arijinɛ kɔnɔ den dɔ bɛna don misiri in kɔnɔ sisan. O cɛ kelen nana tuguni, a donna. Fo tile sabanan, a seginna kan, o cɛ kelen de nana, a donna. Abdullahi bin Amr a ko: "Non, ne bɛ taa nin cɛ in ka ko ɲɛɲini. Ala kira ko nin bɛ don, nin ye arijinɛ kɔnɔ mɔgɔ ye, ko tile 3 a bɛ k'a fɔ nin cɛ kelen in de bɛ ka na." A taara cɛ in fɛ yen, a ko cɛ ma: "Ne b'a fɛ ka si fɛ yan nɔ. Ne fa ye n gɛn, ne ni n fa kɛlɛla. N b'a fɛ ka na tile 3 si fɛ yan nɔ." Cɛ ko ko baasi t'a la, i bɛ se ka na. Ale b'a fɛ ka taa lajɛ de, Ala kira ko nin bɛ don arijinɛ kɔnɔ, nin bɛ baara jumɛn kɛ? Ale bolo, a bɛna kɛ nafila seliba de, a bɛ su bɛɛ de jɔ Ala ye, walima a bɛ tile bɛɛ de sun. A tora yen fo tile 3 dafara. A ko cɛ ma, a ko: "Tiɲɛ tiɲɛ na, n ka tiɲɛ f'i ye, ne ni n fa ma kɛlɛ. Ala kira de y'a fɔ an ye siɲɛ 3 ko arijinɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛna don misiri kɔnɔ sisan. A saba in bɛɛ bɛnna e de ma. N nana lajɛ, baara jumɛn b'i bolo? N dun sira yan nɔ, n'i ye sufɛ seli ba la, n ye tile kɛ yan nɔ, n'i ye sun ba la. O tuma, mun de don?" Cɛ in ko dɔrɔn ko a bɛ se ka kɛ ale tile kelen ma deli ka si ni silamɛ dɔ juguya ye, k'a fɔ silamɛ dɔ juguya b'ale dusukun na, ale n'o sira ka wuli, a ko o ma deli ka k'a la. A bɛ se ka kɛ o sababu in kosɔn de, Ala y'ale kɛ arijinɛ kɔnɔ mɔgɔ ye. Wala o b'a yira k'a fɔ dusukun saniyali, a bɛ mɔgɔ lase arijinɛ ma. O de la, Kasimu Joyi, ale ko: "Wa afdalu tariqi janna, turuqil janna salamatu sadr." A ko arijinɛ dɔn siraw u la fasamanti, k'o ye mɔgɔ min dusukun jɛlen don, o ye arijinɛ dɔn kɔnɔ sababu dɔ ye. A la fasamanti y'o de, i dusukun ka kɛ dusukun jɛlen. Hatta dɔnnikɛbaga minnu tɛmɛna ɲɛ, n'an y'u lajɛ, Sheikhul Islam bin Taymiya, Ahmad bin Hanbal, an b'u tɔgɔ mɛn. Est ce que olu ka wagati la, olu dɔrɔn de tun ye dɔnnikɛbagaw ye? Dɔnnikɛbaga caman de tun bɛ yen, mais kuma dɔ la, mɔgɔ t'olu dɔw yɛrɛ tɔgɔ dɔn. Mun de la ninnu tɔgɔ tora yen nɔ? N'i y'a caman ka sira lajɛ, k'u ka tariku lajɛ, i b'a sɔrɔ a sababu ye dusukun jɛlen de. O la, Sheikhul Islam bin Taymiya, ale ka kalanden n'o ye Ibn Qayyim ye, a ko ale ma deli ka mɔgɔ ye, mɔgɔ min dusukun jɛlen don ka tɛmɛ Sheikhul Islam bin Taymiya kan. Wa Sheikhul Islam bin Taymiya ka tariku b'o fana yira n na. Wala mɔgɔ dɔ tun bɛ, ale tun bɛ Sheikhul Islam bin Taymiya, a b'a juguya kosɛbɛ, a bɛ dɔ f'a ma, a b'a kɔn. O fatulen, a ka kalandenw donna a kan ko: "Ee, ko an b'i la nisɔndiya, ko mɔgɔ min tun bɛ k'i juguya, k'o de fatura." A ko: "I, aw bɛna ne la nisɔndiya ni silamɛ ka fatuli de? Silamɛ fatura, aw bɛ boli ka na ka ne la nisɔndiya ni o de?" A wulila, a taara cɛ fɛ, a ko cɛ dɔw ma: "Aw fa tun bɛ jɔyɔrɔ fɛn fɛn la, ne bɛ n jɔ o jɔyɔrɔ la aw ye. Nka n'an b'o de dun, e ni karamɔgɔ dɔ bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ, n'a fɔra ko tora ko karamɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn, k'i bɛ nisɔndiya de. Hali a fɔlɔ, an silamɛ gansanw ni ɲɔgɔn cɛ, n'a fɔra u ye silamɛ dɔ minɛ, u y'a don kaso la, jɔn bɛ nisɔndiya?" N ko silamɛw de don. Aa, ɲɛna, a kan ka kɛ tan de, a dontɔ, a bɔ ta, o y'a ye n'o dusukun de ma ɲɛ. Donc silamɛ, n'i balimakɛ silamɛ n'a ye faute kɛ cogo o cogo, n'i y'a n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo o cogo, i man ka nisɔndiya n'a ka kojugu ye. Ni kojugu y'a sɔrɔ, o man ka kɛ ka nisɔndiya ko ye. Ahmad bin Hanbal, cɛ dɔ bɛ yen ko Abi Kurayb, o cɛ in fana tun bɛ Ahmad juguya kosɛbɛ, a bɛ dɔ fɔ Ahmad ma, a b'a la gosi. Kalanden dɔ, Muhammad bin Warraq, a nana Ahmad fɛ. Ahmad y'a ɲininka, a ko: "I bɔra min?" A ko: "N bɔra Abi Kurayb fɛ." A ko: "I bɔra Abi Kurayb de fɛ?" A ko: "A y'a ka hadisaw sɛbɛn." Cɛw ko Ahmad ma, a ko: "Nin cɛ in, ko a b'i la gosi koyi, ko wagati bɛɛ a bɛ ka dɔ fɔ e de ma." Ahmad bin Hanbal ko, a ko: "Rajulun salihun ibtuliya bina." A ko cɛ ɲuman de don, mɔgɔ ɲuman de don, mais Ala y'a lajarabi n'an ye dɔrɔn, a bɛ to k'an lagosi. N'an bɛɛ don, a bɛ kɛ cogo di? Mɔgɔ min b'e lagosi, mɔgɔ min bɛ e juguya, dɔw k'a fɔ ale bɔra o fɛ yen. Hali kuma dɔ la, an t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ k'o darisu lamɛn. I ka kalandenw, hali an fɛ yen, ni juguya bɛ ni karamɔgɔ cɛ, hali i t'a fɛ i ka kalandenw k'a lamɛn. I b'a fɔ aw kana lamɛn, mɔgɔ si kana lamɛn, a y'a kɛ tan, a y'a kɛ tan. N'a fɔ ni bidiya b'a tigi bolo, i kana fɔ a ka bidiya kumaw, a kana lamɛn. Ni bidiya mɔgɔ don, aw kana lamɛn, o ko tɛ dɛ. Anw ta nin sɔsɔli ni nin ɲɔgɔn juguya ninnu, a bɛ sunnamɔgɔw yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ mɛnɛ. K'a fɔ sunnamɔgɔw ni mɔgɔ wɛrɛ, o tɛ dɛ. Hali balima kelenw, i bɛ nin ɲɔgɔn juguya de sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Sinji kelen mɔgɔw, hasidiya b'u ni ɲɔgɔn cɛ, juguya b'u ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ nisɔndiya ni ɲɔgɔn ka juguya de. A bɛ balimaw yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ. O la, silamɛ, aw ye ɲɔgɔn juguya ninnu de bila, an ka hasidiyaw bila ni ɲɔgɔn cɛ, an ka na ni bɛn ko ye. Karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'a fɔ tantɔ, i b'a bɛɛ tɔgɔ mɛn. E yɛrɛ bolo dɔrɔn, dɔnni in dɔrɔn de y'a to o tɔgɔ tora yen. Dɔnni in tɛ dɛ, k'u ka tariku kalan, o ni dɔnnikɛbaga wɛrɛw tun bɛ yen. O de la, hali Useyini, a ko ale ani mɔgɔ fila, o tun sigilen don Ibn Baz fɛ, ko mɔgɔ fila ninnu y'a ɲininka, o ko: Ibn Baz, nin de ye nin bɛnsɛma in d'e ma dɛ, nin bɛnsɛmaba ye, ni e ko min dɔrɔn. Ibn Baz ka tile la, hali n'i t'a fɛ, i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min don, Ala ye siranɲɛbaga don. Bɛɛ tun b'a bonya, a ka hiba tun bɛ bɛɛ dusukun na. A kɛra masakɛ ye, a kɛra bidiyamɔgɔ ye, bɛɛ tun a bonya, bɛɛ tun bɛ bɛɛ dusukun na. A ko a dɔw la ko n b'a jigiya, ne dusukun kisilen don ka bɔ silamɛw juguyali ma, mɔgɔ si juguya tɛ ne kɔnɔ, k'a bɛ se ka kɛ o de ye nin bɛnsɛma in di ne ma tantɔ. Wala mɔgɔ min dusukun ka sani, a ka ca la i bɛ bɛnsɛma de sɔrɔ. O la, Abdurahman Seyidi ko, a ko: wa idha kana al-abdu salima al-qalbi, a ko salima min kulli shay'in wa hasala lahu kullu khairin. A ko hadamaden, n'i dusukun ka sani, n'i dusukun jɛlen don, a ko i bɛ kisi ka bɔ tɔɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ma, i bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O la, hali balimaw ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ min dusukun jɛlen don, mɔgɔ kɔniya t'a kɔnɔ, a b'a kɛ bɛɛ ye, a mako tɛ mɔgɔ si ka ko la, i bɛ sɔrɔ o de bilalen bɛ balima tɔw bɛɛ lajɛlen. Wa hali n'a y'a laɲini k'a bɛ kojugu dɔ ta k'a sɛgɛrɛ, i b'a ye Ala bɛ kojugu in ta ka bɔ a ka cogo dɔ la, f'a bɛ bali aw yɛrɛ la. Wa hali sinamusow fana ni ɲɔgɔn cɛ, muso fɛn fɛn, i sinamuso bɛ yen, i bɛ ka juguya ta k'a sɛgɛrɛ, n'a fɔ a tigi ye juguya ta k'i sɛgɛrɛ dɛ, a m'a ta k'i sɛgɛrɛ, a bɛ ka dusukun jɛlenya de ta ka i ni denw sɛgɛrɛ. A bila i kun na, n'i m'o kɛlɛli bila, don dɔ la a ba bɛna to e de la. Mɔgɔ fɛn fɛn dusukun jɛlen don ka t'i ma, a bɛ ka ɲumanya k'i ka i ye, i jija, hali n'i b'o kɛlɛ, b'o kɛlɛli la, i tɛna se o tigi la. Yusufu n'a balimaw ta bɛ yen, u y'a laɲini walasa Yusufu kana kɛ masakɛ, a kana kɛ annabi ɲɛmɔgɔ cogo bɛɛ lajɛlen na, k'a fili kɔlɔnw na, k'a gosi. Kow labanna cogo di? Ala ko min bɛ kɛ, o ma kɛ wa? O de kɛra. O nka hali u y'a dɔn k'a fɔ Yusufu don, Yusufu ko: la tasriba alaykum al-yawm. A ko jalakili t'aw kan, min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati. A y'a dambi ka taa sɛtanɛ de ma. A ko sɛtanɛ de ye nin bila nin balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Mɛ n'a y'a sɔrɔ ni Yusufu fana tun ye juguya ta k'u sɛgɛrɛ, k'u delila ka juguya k'ale la, a tun bɛ kɛ cogo di? O la, an k'an dusukun saniya. Dusukun saniyali, a ɲininen don sariya fɛ. O fana, Ala y'a ɲini an fɛ, an k'an dusukun saniya. O la, Sheikhul Islam Ibn Taymiya ko, a ko: alqalbu malikul abdan. A ko i k'a dɔn, dusukun, o ye fari tɔw bɛɛ ka masakɛ de. Fari bɛɛ ka masakɛ, o ye dusukun de. Wal a'da'u junuduhu, sufɛn tɔw, u y'a ka kɛlɛkɛden de. A ko fa ida tabal maliku, ni masakɛ ɲɛna, n'o ye dusukun ye, tabat junuduhu, a ka kɛlɛkɛdenw bɛ ɲɛ. Wa ida khabutha al maliku, mɛ ni masakɛ n'a tiɲɛna ka kɛ juguman ye, khabutat junuduhu, a ka kɛlɛkɛdenw fana bɛ tiɲɛ. O la, ni dusukun ɲɛna, i farikɔrɔ bɛ ɲɛ, mɛ ni dusukun tiɲɛna, i farikɔrɔ bɛ tiɲɛ. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد قال عليه الصلاة والسلام ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله an balimaw an kɛlen kɔfɛ ka ala tanu ka seli kɛ ala kira kan ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko i k'a dɔn sogobu dɔ bɛ farikolo la n'o ɲɛna farikolo tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ n'o tiɲɛna fana farikolo tɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ a ko o ye jumɛn ko o de ye dusukun ye hadamaden n'i dusukun ɲɛna i farikolo tɔ bɛɛ bɛ ɲɛ n'i dusukun tiɲɛna fana i farikolo tɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ o la sababu min bɛ kɛ ka mɔgɔ ka dusukun ɲɛ o de ye ka ala deli k'a fɔ ala k'i dusukun ɲɛ a dɔ fana ye jumɛn ye kɔrɔfɔli bɛ yɔrɔ o yɔrɔ namimaya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i mabɔ o yɔrɔ la a bɛ kɛ sababu ye k'i dusukun saniya ka taa silamɛw ma parce que n'u bɛ silamɛ kɔrɔfɔ yɔrɔ min n'e sigilen bɛ yen diyagoya n'u ye mɔgɔ min kɔrɔfɔ a kɔniya bɛ don i dusukun na o de la zayidu bun aslam a ko ale donna abi dujanata kan o b'a sɔrɔ a bɛ bana la a fatura bana min na ko ale y'a sɔrɔ a ɲɛda nɔrɔlen don nɔrɔ bɛ ka kɛ a ɲɛda la ko a ko abi dujanata ma e ye nin sɔrɔ ni sababu jumɛn ye a ko ale tun kɛra kuntu la atakallamu fima la yaanini ko ale tun tɛ kuma fɛn na fɛn min t'ale ɲɛsira la fɛn fɛn t'ale ɲɛsira la ale tun tɛ kuma o kan wa ale fana a dusukun tun jɛlen don ka taa silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o la silamɛw an k'an dusukun sanuya allahumma tahir qulubana اللهم طهر قلوبنا اللهم طهر قلوبنا اللهم ثبتنا على دينك اللهم ثبتنا على دينك اللهم ثبتنا على دينك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين.